Kadiatou Traoré anga bi kunnafoni septembre kalo kile 28 samba fla ni 22 kunnafoni kumabaw olu bina tali kɛ nunu kan amina jɛmukan dayɛlɛ ni Mali premier ministre Dr Choguel Maïga ale ka nɔgɔya daliko kibaru ye aywa o hukumu kɔnɔna na an ye ci sama an ka kunnafoni sɛnsɛla ma Lamisa Sangare n'a bɛ Bamakɔ yen nɔ a b'an bolo nɛgɛ kan Lamisa i n'u la i k'i bisimila an ka nɛgɛ kan ka tɛmɛ n'aw ye n'an tilal'o la an bɛ tila tuguni ka na waati min na yɛrɛwolo debu jɛkulu olu b'a la ka laɲini kɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na jɛkulu wɛrɛ sɔrɔla minnu bɛ Gawo ne jɛkuluba de don n'a tɔgɔ ko Gawo Gomino sifin jɛkulu 19 ɲɔgɔnna farala ɲɔgɔn kan ka a jɛkulu sigi olu y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA tɛna taa ka bolo ka dugu la ko sabila ko nafa bɛ MINUSMA la an y'u ka kumakanw ta u fila bɛɛ an bɛna lamɛn jɛmukan kɔnɔna na an tilal'o la a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko Niger jamana fɛnɛ y'a ka datugu Mali ka tajita kamiyɔnw ɲɛ o koɲaw bɛ cogoya jumɛn na kunnafoni jumɛn ni jumɛn b'o la o fɛnɛ b'an bolo an bɛna olu walawala aw ye ninnu de bɛna fara an ka lasalikɛlaw ka bi kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka walawala aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan ɲanzan an bɛ segin ko kura ka foli lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw bɛ ka Mali kura jɛmukan de lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC nin ye Kadiatou Traoré kumakan de ye komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an bɛna an ka jɛmukan nin dayɛlɛ bi ni seereya dɔw ye a laseli kɛ k'a fɔ ko Mali premier ministre Dr Choguel Maïga ayiwa ko n'a tun ladalen don lapitaniso la kabini utukalo tile 13 la a yirala k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw tun ye labilali kɛ a ye bi k'a tun kan ka segin ka taa a ka so an hakili b'a la a tun fɔra wagati la a bɛ bana wagati min na k'a fɔ ko fɛn min ye a ka dɔgɔtɔrɔ ye ale de tun ye a jagoya bolo bɔ baara la ko k'a bila sɛgɛnnafiɲɛ la ko parce que ko a sɛgɛnnen tun don awa yaasa ka se k'a koɲa faamuya an ye wele bila an ka kunnafoni sɛnsɛla ma ka bɔ Bamakɔ Lamisa Sangare Lamisa i bisimila ni la Kadiatou lamɛnbagaw bɛɛ ni wula ayiwa sisan an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ye lakali min kɛ sisan i y'o mɛn ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ an ye a taabolo kan ayiwa anw yɛrɛ ye kibaruya folofolo mɛn de bi an bɛ a jate ka kɛ ŋunukan baw ye fɔlɔ ka da mun kan an ye sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛ k'a ɲini ka se ka an tigɛ da ko kisɛ kan an ye Choguel yɛrɛ maturumamɔgɔ fɛn o fɛn wele ka se ka kunnafoni sɛbɛntiya o si ma farati ka se ka kuma tilennen fɔ an ye i b'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ yɛrɛ kɔlɔsi la a ko la yanni kibaruya jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ a ko kan an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de kɔni k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a bɛ kalo kelen ni kɔ ɲɔgɔn bɔ sisan nɔ kabini uti kalo la ni Choguel kɔni man tunnen don ni kibaruyaw bɛ ka bɔ a kun kan a yɛrɛ kumakan tɛ ka mɛn o kibaruyaw minnu y'a jira k'a fɔ ko farigan de b'a la a daminɛ la fɔlɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun ye farigan in juguya ka se hakɛ min ma kɔfɛ marabagaw de nana kibaruya bɔ k'a jira k'a fɔ farigan kɔni b'a la nka a tɛ o bɛɛ juguya kundama bɔ a jɔyɔrɔ ka bon n'a masiba ye nka dɔrɔn ko sɛgɛn de b'a kan o tuma ani lafiya de ka kan o tuma yali nin ye o lafiya wagati de bannen wa a bɛna segin a nɔ la wa bawo wagati nana kɛ tuguni a nana nɔrɔ bila ni nɔrɔbilabaga dɔ ye n'o ye Colonel Abdoulaye Maïga ye ale yɛrɛ ka baaraw sera kundama min ma nin wagati in na yali Choguel Maïga a bɛna segin a nɔ la wa o ɲininkali de bɛ mɔgɔ caman da kɔnɔ nin wagati in na o tuma a kɔni fɔ ni tiɲɛ mana kɛ min ye don nataw ne hakili la k'a fɔ joona joona o tiɲɛw na dɔn ayiwa an ka foli bi ye Lamisa ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna fɛnɛ an bɛ continuer ka walawalali ni sɛgɛsɛgɛli kɛ a ku la n'an ye kunnafoniw ni hakilina minnu sɔrɔ an bɛn'o lase aw ma an ka jɛmukan ninnu kɔnɔna na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye yɛrɛwolo debu ka jɛkulu ale bɛ wulikajɔ tun na ko MINUSMA n'o ye duniya kiliya tɔnba ka kulu ye n'a bilala ka taa Mali la ka taa dɛmɛ don Mali mɔgɔw ma u ka jadi kɛlɛ ani dansagokɛlaw ka dankarili ninnu olu lakanaliw sababuyaw kɔnɔna na k'olu k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na Mohamed Touré ale sera Adama Ben Jara ma n'a bɛ wele ko Ben le Cerveau ka ɲininkali tɛnkunnen k'a la an k'u ka masala lamɛn
An ka wulikajɔ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni le 22 septembre 2022 min ni a tun kama n'a baara ma sabati a ka kan an ka kiimɛli kɛ o kiimɛli de b'a to an b'a dɔn est ce que i ka ɲi ka to yan wa walima dɔ de ka ɲi ka fara i ka baara kundama kan walima e yɛrɛ de ka ɲi ka gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ min ye MINUSMA jateminɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ bɛ Faransi de ka mara kɔnɔ ani Faransi jɛɲɔgɔn n'o y'a ka alliés ye jamana 84 o de nationalité bɛ MINUSMA kɔnɔ bɛ baara k'a kɔnɔ maa 15,000 a n'a kunkan fɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ kabiri don min na Faransi surasiw k'u bɛ taa olu yɛrɛ ko k'u tɛna se ko hali u yɛrɛ lakana kɛlɛkɛminɛn t'u bolo u mana kɛlɛ kama olu bɛ min na ko lampadaire don ko courant don ji don ɲamancɛ olu b'o baaraw de la anw ka jamana kɔrɔ yɔrɔ ko mago bɛ maa min ye sukaro tɛ fɛn ɲa o ye anw b'o o gɛlɛya de kɔnɔ ole ke u ka taa ko effectif ko problème bɛ yen ole u ka taa malidenw lakana mais Mali surasiw de bɛ ka yaala MINUSMA surasiw 15 nɔfɛ k'olu lakana bamananw ko ba min k'u ma a yɛrɛ labɔ o tɛna se ka maa wɛrɛ labɔ hali an ka opération ɲɛmɔgɔ y'a fɔ n'o ye opération Mali ko ye ko hali n'u ye yɔrɔ min minɛ ko MINUSMA tɛ se ka segin ka na o yɔrɔ sécuriser an ko MINUSMA ko kɛra an bolo maa min ma poro ɲa u tɛ poropara poro ɲa an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali kɔnɔ gɛlɛyaw caman de bɛ yen nka aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn de ye ka ɲɛsin ayiwa aw ka bɔli laɲini min b'anw bolo terrain kan ani k'aw sigilen to New York diɲɛ jamanaw kɔnɔ ka fɛɛrɛ dɔ proposer a bɛ b'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔ ye ordonnance bɔ banabagatɔ ye ka sɔrɔ a n'a yɛrɛ ma sigi ka kuma anw ni MINUSMA ta ye o de donc la MINUSMA est un faux médicament min tɛ se k'anw ka bana kɛnɛya donc o de la an ko dɔrɔn damɔsɔnniya la kumakan surunya la MINUSMA k'an ka jamana to an ye an yɛrɛ n'an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka nin don ani irisiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma la ani jamana wɛrɛw minnu n'an bɛ se k'an ɲɛsin nin gɛlɛya in ma a fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogoya min ka da ni hakilina kelen ninnu kan Gawo sifinkuluba n'a bɛ wele ko Gawo Gomno ni sifinkulu 19 ɲɔgɔnna farala ɲɔgɔn kan ka a sigi olu fana ye u kana bɔ k'a jira k'a fɔ ko MINUSMA tɛ taa ka bɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Gawo ko sabila ko MINUSMA nafa bɛ olu Gawokaw de kan kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de hukumu kɔnɔna na an wulila ka se a Gawo Gomno président ma n'a tɔgɔ ko Bakari Sidibe ka bɔ Gawo ka ɲininkali tɛngunen k'a la a ye kumakan minnu fɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw to wulila k'a fɔ ko il faut que MINUSMA ka taa donc an ka mouvement ko MINUSMA tɛ taa MINUSMA tɛ taa ka bɔ Mali la a taa ka bɔ particulièrement Gawo yɛrɛ kan sabu kɛ MINUSMA nali ni bi cɛ MINUSMA ye ko caman de ɲɛ Mali ye a ko caman ɲɛ Gawo ye a y'a ɲɛ nord bɛɛ de ye fana bɛɛ kɔnɔ sur le plan du développement et sur le plan humanitaire aussi donc an ko mun na ni mɔgɔw bɛ wuli k'a fɔ ko MINUSMA ka taa bi est ce que ninnu bɛ MINUSMA ka mandat yɛrɛ dɔn an bɛ se k'a fɔ mais gouvernement yɛrɛ MINUSMA ka mandat renouvelé tuguni donc o b'a yira an na k'a fɔ gouvernement yɛrɛ analyser ka ko nafa bɛ MINUSMA la parce que ni miri n'a ka baara ma ɲi b'a to yen mais ni y'a ye tila ka t'i ka baara continuer a taabolo de ka ɲi donc an tɛ se k'a faamuya o mɔgɔ kelen ka wuli bi k'u bɛ gouvernement yɛrɛ kan sɔsɔ parce que ni gouvernement kan sɔsɔ de mais an ko an tɛ sɔn o de ma mais ni gouvernement yɛrɛ ko don min MINUSMA ka taa an tɛ kuma mais ni association wɛrɛ de ko mouvement wɛrɛ kɔni ko MINUSMA ka taa an ko an tɛ sɔn parce que an bɛ MINUSMA nafa dɔn an bɛ mɛn Gawo pharmacie furako bɛ tɛ tun b'u la an ma hali mɛ MINUSMA de nana furaw ta ka na n'u ye Gawo ma sinon Gawokaw tun bɛ sɛgɛn na baarako ta fan fɛ yɔrɔdenw fan fɛ association fan fɛ a ka gɛlɛn k'a fɔ mɔgɔ minnu MINUSMA ma se i ma donc minnu b'a la ka gouvernement dɛmɛ gouvernement min kan ka nin baara bɛɛ kɛ mɔgɔ bɛ mun b'a la k'u dɛmɛ donc cogo di mɔgɔw b'a fɔ ko olu ka tuma an mun b'a nafa ye bibi an tɛ se ka sɔn o ma donc vraiment o de kama an ye mouvement yɛrɛ créé yɛrɛ k'a daminɛ ni o ye ani fɛn fɛn kɔni n'a bɛ taa ni an ka dugu ye kɔfɛ an b'o jɔ la. Ni ye faamuyali kɛ a bɛ k'aw ka laselikan ninnu a b'a lasela jɔn de ma. An b'a lase kerekenan ma an b'a fɔ ko yɛrɛwolo degun mɔgɔw ne ka message bɛ se olu de ma yiriw la k'a fɔ ko MINUSMA bɛ baara de la an fɛ n'olu tɛ MINUSMA nafa dɔn an b'a nafa dɔn gouvernement b'a nafa dɔn parce que ale ka gouvernement dɛmɛ gouvernement ye mandat ye renouvelé gouvernement b'a fɛ ka baara kɛ MINUSMA fɔ fana mais a n'a ka condition fɔ mais gouvernement bɛ fɛ ka taa fɔlɔ donc an ye welewelekan in k'a yira d'abord pour que gouvernement yɛrɛ ka an ka kuma lamɛn fɔlɔ k'a fɔ an ka message k'a lamɛn minnu fana ko k'a ka taa olu fana k'a mɛn k'a fɔ k'an ko MINUSMA tɛ taa. Nin tun ye Bakari Sidibe kumakan de ye ka bɔ Gawokaw fɛ yen nɔ Gomno Gawo Gomno o président kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko Niger jamana fana ye dancɛ a ka dancɛw ani Mali ni dancɛw ni ɲɔgɔn cɛla la datugu Mali ka tajita camion ye Mariam Traoré ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna. Awa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye an ka technicien ko ayiwa ko o ma labɛn fɔlɔ ayiwa an bɛna kuma fɛn min ye sisan CEDEAO ɲɛmɔgɔ minnu tun ka kan ka na Mali la ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ furukufuruku min bɛ Mali
ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛɲɛ n'u ka sɔrɔdasi 46 minɛliw ye o kuma ɲɔgɔnyaw kɛnɛ sigi k'olu bɛ sira la ka na alamisadon na n'o ye sini ye Modibo Dambili a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ni kulu Chema Togo président For Nyasimbe Ghana jamana ɲɛmɔgɔ Nana Akufo-Addo ani Gambie jamana ɲɛmɔgɔ Adama Barrow ani Senegal jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ina fɔ a tun fɔra cogoya min na ni sɛbɛnfura in ni ale bɔra Mali jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiriso ni AFP sera k'a lajɛ ninnu de kan ka na u kan ka se alamisadon sɔgɔmada fɛ ka tila ka segin o den kelen bɛɛ farafina tilebi yanfan ka jamana ɲɛmɔgɔ tun bɛnna ka alamisa tɛmɛnen u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ni ale kɛra Ameriki jamana la kɛrɛnkɛrɛnla New York k'u bɛna cidenw bila ka taga fɛrɛ ka se ka sɔrɔ Mali ni Côte d'Ivoire ka mankan na. Ni ciden ninnu tun makɔnɔnen don tarata don nka Mali y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se k'u danse alamisa walima jumadon. Mali ni Côte d'Ivoire u kɔni bɛɛ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ka sababuya kɛ Abidjan ka saridasu 46 minnu minɛnen don Mali fɛ kabi juillet kalo tile 10 u selen Bamakɔ. Ni saridasu ninnu Abidjan ka kuma la ani ONU tun nana ko ka Alimanw ka jɛkulu mun bɛ yan saridasu banfilama olu kɔkɔrɔma doni na nka Bamako y'a u jate k'a fɔ komi kɛlɛkɛla saridasuw de don minnu nalen don ka na dankari a ka lakana na. Ka tɛmɛnen kunnafoni halisa an bɛ segin ka na sisan fɛn min ye Niger dancɛ datuguliko ye Mariam Traoré an ka lamɛn. Bataki dɔ kɔnɔ min bolo nɔbilala septembre kalo tile 21 Niger jamana ka douane cakɛda ye laseli kɛ ko baara ɲɔgɔnya sira minnu bɛ u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Mali ka tajiw kan minnu bɛ lajɔ u ka jamana kɔnɔna la n'an k'a ma transit yan'a ka se yɔrɔw la ko baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila minɛn minnu bɛ duniya keleyatɔnba Nations Unies ka cakɛda min sigilen don Mali jamana kɔnɔ basigi kama n'a bɛ wele ko MINUSMA olu tɔgɔ la k'olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ nin bataki in kɔnɔ kuma la bataki in kɔnɔ kuma y'a yira de k'a fɔ ko baara ɲɔgɔnya sira minnu tun bɛ Mali ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ taji minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na Mali jamana kɔnɔ nka n'a tɛ taa duniya keleyatɔnba Nations Unies ka ca kɔnɔ u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko nin bataki in kɔnɔ kuma tɛ tali kɛ taji minnu ni olu bɛ bɔ Niger jamana kan ka taa Mali jamana kɔnɔna la k'olu sen t'a la min kunnafoniw ladira Niger jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma latɛmɛla Tijani Abdul Kadri ale fɛ u y'a lajɛya bataki in kɔnɔ k'a fɔ ko nin hakilina ninnu taara tile 3 ka kɔn Mali jamana ka ministre dangan Colonel Abdoulaye Maiga ka laseliw min kɛra duniya keleyatɔnba jabala la Nations Unies kɔnɔ New York kaw fɛ ka kɔn u ɲɛ laseli minnu senfɛ a ye jalaki bi Niger jamanatigi Mohamed Bassoum kan Abdul Kadri ka fɔla ko nin baara ɲɔgɔnya sira minnu ɲɔngirilen filɛ nin ye Mali ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni Mali jamanatigi ka dankan Colonel Abdoulaye Maiga ka laseli Nations Unies kɔnɔ tɛ sira kelen kan a y'a yira k'a fɔ k'a waleya filaw kɔni bɛnna ɲɔgɔn ma di waati kelen kɔnɔ min senfɛ ko mɔgɔ caman ye Niger jamana ka hakilina ninnu ta k'a da o kun ka kɛ ko i n'a fɔ u b'a fɛ ka jalaki ni gɛrɛntɛ sigi u balimaw kan n'o ye Mali jamanadenw ye ko nin ko fila ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira la fan wɛrɛ fɛ i n'a fɔ Niger jamana ministre min sigilen don u ka nafolo ko kunna Ahmad Jidou Niger jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma lasela a ka fɔla ko kabiri utukalo ko Niger douane tun ye yamaruya sɛbɛn dɔw di Nigeria taji cakɛda so dɔw ma ka taa n'a ye u kɛrɛfɛ jamana dɔw kan i n'a fɔ Mali ka tɛmɛ Niger fɛ nka ko o cakɛda kofɔlen ninnu caman de bɛ yen minnu tun bɛ k'u ka baaraw kɛ yurugu sira fɛ ko min tun kɛlen don ka to u tun tɛ k'u ka l'impôt sara i n'a fɔ a tun ka kan ka sara ka di Niger douane ma cogo min wa fɛnɛ i n'a fɔ Niger jamana tun ye a sanni feere baaraw latɛmɛ cogo min na u ni Nigeria jamana cɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw halisa ka a fɔ ɲɛna k'a fɔ aw bɛ Mali kura jɛmukan de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6 Washington DC l'Amérique faba kɔnɔna na awa kulo bɛ kɛ Traoré de kumakan na ne minnu bɛ fɛ k'u sɔgɔ an ka jɛmukan in na nin waati na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ ana lamini na fiɲɛ turukala 191 kan Gawukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93.2 kan Baɲangarakaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90
fiɲɛ turukala 106 ni tomini 1 kan tumutukaw fɛ yen nɔ ni minnu fana bɛ fɛ k'u sɔrɔ an ka jɛmukan in na bɔlɔlɔ siraw fɛ a b'an sɔrɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.bambara.com walima a b'an sɔrɔ Facebook an ka page min bɛ Facebook ani YouTube ani Instagram kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sɔrɔdasi 11 olu fagara ani ka civil 50 ɲɔgɔnna k'olu tunu jatigɛ walew kɛbagaw sɔmin kelen do ala k'a fɔ k'olu de ka waleya do ka dangari kɔfɛ Burkina kɔgɔduguyan fanfɛla la ayiwa u ka foroba fanga ka laseli la tarata wulada fɛ Kader Traoré n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Wagadugu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. Burkina Faso ngo dakamana damatɛmɛ wale min kɛra Tɛnɛlon Kaya ani Jibo sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gaskinde dugudennin na n'a sɔrɔla finitigiw tun bɛ dumuni kɛ mobili ɲɔgɔnna 100 bilasarala ka se ni olu ye Jibo jatigɛ walekɛlaw ye olu kɔrɔn tigɛ ka taa tuguni mobili ninnu bɛɛra gouvernement tun ye laseli min bɔ ka mɔgɔw ladɔnniya ko kasara kɛra nin sira nin kan a tun b'a fɔ cɛni baraka tu sera yɔrɔ min na a tugu a bonyana nga a ma mɔgɔ banbagatɔw dafɔ ani mɔgɔ jogolenw fɛnɛ dafɔ nga kunu taratalon wula fɛ gouvernement ka dalaminɛ Lionel Biligo ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko tile kelen tɛmɛni olu ye banbagatɔ minnu jati o ye sorodasi 11 ye ko mɔgɔ 28 jogira minnu cɛma finitigi 20 yɛrɛkɔrɔsi dugulen 1 ani maa gbansan 7 nga ko min ye sɔsɔliw caya ani ka fasodenw kamana gban o ye ko maa gbansan foyi ma bɔnɛ ani na kama sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan su camanw yɛrɛla minnu ye maa gbansanw ye o le kosɔn fasoden caman ka hakilina taara olu ko gouvernement tɛ tiɲɛ fɔra nin walejugu nin tɛmɛnin kɔ a siɲɛko fɔlɔ tɛ nin fɛnɛ ye ni ŋunuŋunu ani sɔsɔli bɛ kɛra ka taa gouvernement ka jati kan ni kasara kɛra yɔrɔ min na maaw bɔnɛna o nin na ani dɔw jogira hakilina jigira fagari jugu min tun kɛra Solan dugudennin na sɛgɛsɛgɛliw tun y'a yira na ko maa minnu bɔnɛna o nin na olu tun bɛ se maa ɲɔgɔnna 100 ma nka gouvernement tun y'a fɔ ko maa ɲɔgɔnna 60 le bɔnɛna o nin na nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. Ayiwa ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ye seere dɔw fana ye seereya di kɛ ni dankarili wale juguba min kan Burkina Faso kɔgɔduguyan fanfɛla la Moribo Dambele ye a bayɛlɛma bamanankan na an ka kumakanw lamɛn. An ye su 3 de kɛ Burzanga kunun tɛnɛn don an ye sira ta k'an bɛ taa Jibo an selen Gaskende ni ale ni Jibo ye kilomɛtiri 20 ye tileganfɛla la nɛgɛ ɲɛ 2 wagati an ka jamakulu an y'an jɔ k'an bɛ an lafiya dɔɔni donc mɔgɔw jiginna ka bɔ mobili kɔnɔ ka taa seli u tilalen kɔ wagati min na u nana don mobili kɔnɔ tuguni jatigɛwale mɔgɔw barila ka na marifa ci fan bɛɛ lakana tigilamɔgɔw y'a ɲini an fɛ ko an k'an da an kɔnɔ kan an y'o kɛ nka marifa tun bɛ kan ka ci dɔw wulila ka sɔrɔ ka boli k'u bɛ taa fan bɛɛ a kɛra birisa ɲagami ye lakana tigilamɔgɔw olu bolila an fana bolila u nɔfɛ u ye ta wuli mobili la a dɔgɔyalenba ye mobili 100 ye a n'a a kɔnɔna minɛnw bɛɛ ni wagati min na ne bɛ kan ka kuma aw fɛ ale ni yɔrɔ la i bɛ sisi ye a bɛ kan ka bɔ dankarili kɛyɔrɔ la dankarili wagati la an ye avion dɔ ye sanfɛla la an yɛrɛ tun hakili la k'a fɔ ko nin y'an kisilen ye nka a nana ye munumunu ka tila ka taa an m'a ye tuguni musow denmisɛnninw u bɛɛ tununa an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na ne yɛrɛ bolila n sen de la ka bɔ dankarikɛyɔrɔ la fo ka na fo Burzanga ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ hakɛ mun sara ni dankarili sen fɛ nka ne yɛrɛ masurunya mɔgɔ 3 minnu tun bɛ ne kɛrɛfɛ olu kɔni tora la dɔw ko mɔgɔ dɔw jogira ko avion nana u ta ka taa Wagadugu nka ne kɔni m'o ye dɛ wa n tɛ mɔgɔ jogilen fɛnɛ kibaruya kalama sisan ne yɛrɛ sen bɛ n dimi an bɛ fɛn kelen mun ɲinina jamana fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka segin ka taa Jibo ka da kan an bɔra Jibo kabi septembre kalo tile 5 tɛmɛnen wa fosi tu an bolo ka dun wa hali ni wari b'i bolo fɛn t'i bolo ka san kaba tɛ yen ɲɔ tɛ yen fosi ne hakili la ni tile 2 walima tile 3 nata kɔnɔ ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la mɔgɔw bɛ sa kɔngɔ bolo Jibo mɛ mun fɔ jamana fama u ye o de ye ni u bɛ taga Jibo fanfɛla la ka saridasi jolenw minnu bɛ se kɛlɛ la ni maramafɛn bɛ minnu bolo k'olu bila u nɔfɛ wa u man ka sɔn fɛnɛ ka tile caman k'o kɛ sira kan ka d'a kan jatigɛwale mɔgɔw ka kululasɔmibagaw bɛ yen minnu bɛ taa kibaruya d'u ma yaasa u ka se ka dankari wa ni kulu wulila fɛɛrɛ bɛɛ kan ka bila sen kan yaasa u ka se ka se Jibo o don kelen bɛɛ la. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano
aw n'a ka ma dogo ɲɛ n'an ka mani duga jaabiw sigilen filɛ aw n'a ka ma dogo ɲɛna dɛ n'an ka ma dogo kayatu yo aw n'a ka ma dogo ɲɛna n'a ka ma dogo mariyamu yo aw n'a ka ma dogo ɲɛna n'a ka ma dogo modibo aw n'a ka ma dogo ɲɛna n'a ka ma dogo mamedi yo aw n'a ka ma dogo ɲɛ n'an ka mani duga jaabi sigilen filɛ i n'a ka ma dogo ɲɛna. Ayiwa sisan an ka Ukraine jamana ani Russie jamana cɛla la guerre kunnafoni labanw lamɛn Mariam Traoré bolo. Allemagne jamana ko k'a tɛna jamana ka lajɛba hakilinaw jaabi lakodɔn ka taa Donetsk, Lugansk, Kherson ka fara Zaporizhia marabolow kan min laseli kɛra Scholz fɛ ka taa Zelensky ma. Chancelier ka kuma latɛmɛla Stephen Obestry ale ka fɔ la a ko marabolo ɲɛmɔgɔ minnu sigira Kremlin fɛ ni marabolo naani ninnu kɔnɔ Ukraine jamana kan yɔrɔ minnu minɛlen don Russie jamana fɛ ye u ka sebagayaw lakodɔn bi tarata min kɛra kalata ye u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko kalata jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra ye sebagaya di ka taa Moscow jamana ma. Scholz ani Zelensky ni maa fila ye kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na dɛmɛ siraw bɛ se ka kɛ joona ka bɔ Allemagne jamana yɔrɔ ka taa Ukraine jamana ma n'o dɔ bɛ tali kɛ Ukraine jamana jɔli kan kura ye. Heberstrand ale ka fɔ la min kɛra a ka laseli dɔw senfɛ nɛgɛjuru sira fɛ. Scholz ko o senfɛ ka fɔ Russland kann diesen verbrecherischen Krieg nicht gewinnen. ko Allemagne jamana tɛna sɔn k'a ka politiki dɛmɛ siraw ani ka fara nafoloko siraw fo ka taa se baɲumankɛ siraw datuguni ma u ni Ukraine jamana cɛ ka fara lakanako ani u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya lakodɔnni kan fo ka taa se kɛlɛkɛminɛnw olu dili kan Ukraine jamana ma. Heberstrand ale ka fɔ la Ukraine jamana fana ye laseliw kɛ o senfɛ k'a fɔ ko jaabi ɲuman minnu bɛna di kalata in kan bɛna sɔn ka jalaki bin ka taa Russie jamana ma wa ko n'o bɛna sɔn ka kɛ kɛlɛkɛminɛnw dili ye Ukraine jamana ma ka se ka Russie jamana fɛlɛ. O kama Ukraine jamana ye wele bila ka taa nanzarala keleyatɔn Union Européenne ma ka taa duniya keleyatɔnba OTAN ma ani ka fara jɛkuluba dɔ kan min bɛ wele ko le groupe des 7 k'u ka wuli joona ka fɛɛrɛw tigɛ ka gɛrɛntɛ bin Russie la jamana kan ko n'o dɔ de ye ka ɲangili bere gɛlɛn sigi u kun dɔ bɛ se ka fara ɲangili minnu kan ani ka dɛmɛ don Ukraine jamana finitigiw ma joona. Ni laseli ninnu kɛra Ukraine jamana ministre min sigilen don u ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw kunna ale ka laseli dɔ senfɛ bi araba min kɛra bataki dɔ kɔnɔ. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. L'Amérique jamana ka cakɛda min bɛ sanji fiɲɛmabaw kasaraw lakɔlɔsi n'a bɛ wele ko Centre National des Ouragans ale ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye ouragan min n'a bɛ senna n'a bɔra Caraïbes fanfɛ n'a kun dalen don l'Amérique bayan fanfɛla bolo kan san fanga bonyaninba de don. Senem Keita ale bɛ a ɲɛfɔ an ye. And so people in Southwest Florida, this is going to likely make landfall. Funfunumba n'a tɔgɔ ye ko Ian n'a bɛ ka fiɲɛba wuli min bɛ se ka tiɲɛli caman kɛ ji kɛrɛfɛ daw la i n'a fɔ Bonita Beach ka bɔ Naples ka taa Sarasota yɔrɔw la olu ma sirannen don kosɛbɛ a bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 2 ni tilala mun bɛ ka wuli ka b'u sigiyɔrɔw la fiɲɛw ni sanjiw y'a daminɛ funfunumba nin kɛlen ka Cuba tilebiyanfan gosi min ye yelen tigɛ yɔrɔ bɛɛ la Tampa, Saint Petersburg ani Key tilebiyanfan samakulujigi yɔrɔ datuguna k'a fara ɲɛnajɛ kɛnɛbaw kan i n'a fɔ Disney World ani Sea World n'o bɛ Orlando dugu la Tele Pinar n'o ye gouvernement ka teleso ye y'a fɔ ko tiɲɛli caman de kɛra Pinar del Rio dɔgɔtɔrɔsoba la u ye ja dɔw bila bɔlɔlɔ kan min na i bɛ so bili kɔrɔw ani jiri binnen buruburu caman ye. I just spoke this morning with the areas that are likely to be hit. The mayors of Tampa. Mɔgɔ dɔw bɔra nin yɔrɔ nin na u sen na dɔw yera u denw b'u bolo k'a sɔrɔ bisi bɛ ka mɔgɔw ta ka bɔ yen dɔw fana ko olu tɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la k'u bɛ t'u ka so tilenw kɔnɔ. Nin ye masiba de ye Yusumi Palacio n'o ye Pinal del Rio sigida den dɔ ye ye nin fɔ a ka so karilen kɔnɔ nka an bɛ ɲɛnamaya la yan n bɛ min ɲini Cuba Revolution fɛ o ye k'an dɛmɛ k'an ka so sanfɛla dilan o ni ka dilan diyan. Las cámaras del telecentro porque aún se mantiene. Onere te ka foyi fam zi wara re te ka surkele man la quoi e mo la korosia biele comme ame mois d'avril de la Aïssa ne te galon te kalo
Nini poisson d'avril bo jege mno bo ni kaloina uludimna ni bo jege no rebe galontige isi do ba fodro ko karsa sarani na ko poisson d'avril no ha jege rebe mi abe sugul abare ne be sugul jege blemando le ronta o ko vril asebna ko kan ko vril ne poisson do ne ko vril mi baga jani ne poisson d'avril una na no chama ka bo kola dongo yumne kola ku bora yege buguwa kaiti bugule uchama mba kanu dunes ne ibiga galonte gala ne ma songa dumu ali sotrama kono pranti do ko ka be dodnama raida la ngone ta dumu parce ni a dumu do be muganje andro ne be kala galonte ka ma mugandi ntefe ka ke avrili zemble iga wari nana ngwe zeton chima Poisson d'avril, limbache, nisoro, zemble, nisoro. Wari tene bolere. Nisoro, ni jonga ka ekulundale yang. Bisu inte kalangela isa. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senantolanta buna agun kan an bɛ Gawo stade Kase Keita la tiɲɛ do lakanabaliya ma ban nka senantolanta kɛmɛ sababu ɲuman ye ka kumaɲɔgɔnyaw sinsin sifinlakaw ni ɲɔgɔn cɛ senantolanta yɔrɔ la Dr Saliya Mayiga ka fɔ la ale min ye Gawo senantolanta ɲamayaso ɲɛma dankan fɔlɔ ye. N'i bɛ Bamako i t'a dɔn min bɛ kɛ kɔrɔnfɛla la i t'a kalama. Je te donne un exemple. Terke do be segu formation da yele dondola ko gawo yan donc aw be so khono traw ta hali sugula ta kalama min be kayan. C'est vrai que insécurité bien ama ban halisa mais doni borala ni bika dugu kono hali ni insécurité be wajib di ka bo ni ma bo e se ka balo chogoti khagale o de la balon tam be kayan mais exemple do dima ina coupe du Mali la jaman to hakila an ka équipe be forfait signé coupe du Mali 16e de finale ni 8e de finale mais en équipe ça va jouer là FC Kankou jouera Mopti, Askage jouera Ségou, Sony jouera. Après ça, on qualifiera. Sony t'ara joué, t'ara sera de faire au mois de mars qu'a joué Djoliba contre là. C'est vrai que Djoliba a 1-0, mais maintenant donc il y a insécurité, ballon koni insécurité tabali, ballon tant koni c'est un ballon, insécurité tabali. Il y a insécurité, on a boyan quand jamana blau, on a boyan. Et puis à battre faire un robe frérot kaka clé on dit on va. Je nous regroupement, avec mon rapproché, toi vous va faire cohésion sociale, ben une cohésion sociale. Il y a un championnat régional batila, équipe nous tombé, betumbe loger rekele. Kamayo ñogondo antu mere ñon ke stade la yan dans quelques mois d'ailleurs en ka ligue siège ligue de régional de football Gawo siège fédération au financement sera à Dakar baro bena damne dans quelques mois marché d'entrepreneur de ma bena joyan stade Kase Keita konna la parce que stade Kase Keita c'est un stade très populaire au Donendo on est sûr que fentam bena noya VOA Bamara Tokola Bamako Siyaka Tarawele kala Sebido. Ayiwa ni kunnafoni ninnu bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na a ye kibaru minnu mɛn olu de kɛra aw garisɛgɛ ye bi olu de walawalala aw ye jɛmukan in kɔnɔna na jɛmukan in labɛnna Cheikh Thierno ani Senimu Keita fɛ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimamuso Nasuwan bolo jɛmukan in laseli kɛra aw ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to u bɛ wa Banbara ka télévision a n'a ka radio siraw la nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ sini. Bariga kemana ni romete kena muno bangone fo monsa e bisaka yajiro fo kono be kumane abaga jwele kamuri bo tambele wele ka journaliste fama wele ka bokoro ka boya ka wase tajini abariga mali kurala be abamara mo wani ko kamera muru game malatu ngame kajatu wele kamera dulu ngame de balaka kajatu wele bagazi kura